Mali gouvernement y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaa tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo furancɛla fanga a ɲɛma ɲɛbila sɛbɛnw olu baaraw kɛra n'o ye sariya ɲɛbila sɛbɛnw ye u y'olu dɔw dilan ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw fana dantigɛli kɛra o la minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana jagoko kunna sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ bɛ kɔɔri min sɔrɔ san kɔnɔ min ye an ka jamana ye ale kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa usine kura o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye jɛkulu in ye a jateminɛ nana ta min fɛ kɔɔri min bɛ sɛnɛ an fɛ yan kɛmɛ sara la 98 o kɔɔri kolonma o de bɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san o san ka taa ni o ye yaasa ka se ka o yɛlɛma an ka se ka yɛlɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ an yɛrɛ ka kɔɔri ko la sa ko fɔ yɛlɛma ka don kɔɔri ale baara cogo la o la sa jɛkulu in n'o ye minisiriso ye ale ye fɛɛrɛ de sigi sen kan sa ko fɔ an yɛrɛ k'an tɔgɔla usine sigi usine bɛna sigi min ye kɔɔri ye sa k'a parata k'a kolo bɔ min ye ka tila ka a maɲɔgɔlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la tɔni ba 40 an yɛrɛ k'an jija an ka se ka yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ yan ka se ka baara kɛ n'o ye minisiri y'a yira sa k'a bɛ tali kɛ min na o ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya kuntala surun min bɛ tali kɛ yiriwali ko ta nasira la sa o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baara in ye tali kɛ o la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na a ka kan an yɛrɛ k'an ka yɛrɛfɛn dɔw bayɛlɛma an fɛ yan n'an yɛrɛ tɔgɔla usine na baara in bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na Musa Alasani y'a yira sa k'a fɔ ko ni baara in kɔni sera ka sigi sen kan kɔɔri kabini a bɛ bɔ foro la baara minnu kan ka k'a la u bɛna olu kɛ min ye k'a kɛ gese u bɛna n'o kɛ ka tila k'a ta ka jurukisɛ fana bɔ a la galadonnaw fana ka se k'u nafalan sɔrɔ a la fo ka taa se a kisɛw n'a kolow bɛɛ lajɛlen ma sa k'u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni o ye min ye usine in kɔnɔna fana a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sanni feere bɛ se ka kɛ cogo min na n'an ka kɔɔri ye ani an ka fini dilannenw ye min ye waleya ɲɛ sa n'a sigira sen kan fana ɲinini fana bɛna sigi sen kan yiriwali ale ni yɛlɛma ka taa min ye an ka fini dilannenw ta nasira fɛ ko nafa bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na sɛbɛn in kɔni tɛmɛna conseil ministre la kunungo a lawaleyali tɔ sa o ye ni CNT maaw nana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye a ka kɛ sariya sɛbɛn ka se ka lawaleya jamana ale kɔnɔna na conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye kunungo o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kɛnɛya hukumu kɔnɔna na ale ka baarakɛjɛkulu min bɛ yen n'o kan ka sigi sen kan sa maa minnu ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali gɛlɛyaba minnu kɛra sa ka se ka olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na maa min taara ka kɛ o ye o directeur o secrétaire exécutif ye sa o ye colonel major Lanseni Dumbuya ye minisiriso min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna fala ye ale ka minisiriso kɔnɔna na sa conseil technique olu fana sugandira colonel major Kaya Issa Sise min ye chargé de mission ye o ye colonel Mama Seku Lɛlɛnta ye colonel Fili Fofana ale fana olu fana sugandira o la maa min bɛ sa n'o kɔni bilalen no direction adjoint min bɛ matériel ni hydrocarbures kunna n'o ye taji ni bolimafɛnko ye armée kɔnɔna fala ye colonel major Mamadou Nambala Traoré ale taara ka kɛ o ye minisiriso min bɛ mara kamabɔli kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni baara kɛcogo ɲuman marabolo kɔnɔna na gouverneur min taara ka sigi Segu kunna nin waati na o ye Saka Magasa ye Saka Magasa ale yɛrɛ tun bɛ baara kɛ minisiriso in yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ fana ye administrateur civil ye conseil technique kunno min ye mara kamabɔli minisiriso ale kɔnɔna na gouverneur min sugandira ka taa Joyilakaw fɛ yen sa o kɛra général de division Keba Sangare ye Keba Sangare ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni bɛɛ lajɛlen bɛ Keba dɔn k'a sababuya kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gouverneur la sabula kun kɛra Buguni gouverneur a bɔr'o la ka na kɛ Wolomasiri Tabaw ka daga dangan ye baro kɛlɛtigi kɛrɛfɛla la sa a bɔr'o kun de la nin waati na a kɔni tun bɛ yen min ye jɔyɔrɔ in dira ma ale kan ka taa Joyilakaw olu fɛ yen min ye Kucala gouverneur kura ye sa o ye général de brigade Haruna Samake armée de terre chef d'état-major kun ye ale nin waati laban in na ale fana nɔrɔ bilara o la sa min ye ale kɔni ye maa wɛrɛ bilara ale nɔ na nin waati na sa u y'ale de ta sa ale kan ka taa général Ablaye Sise nɔ na Kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ minisiriso min an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na yen maa min bɛ yen n'o b'a ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw sigi sen kan ka se ka baarabaw kɛ n'an ka conseillers ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko inspecteur de service o kɛra Mohamed Mahmoud Ben Labati ye ale ye conseil affaires étrangères ye min ye Mali lasigidenso min bɛ France Egypte kaw fɛ yen conseil min nana taa ye sa o ye
Moussa Doloye ale fana ye administrateur des affaires étrangères, conseiller des affaires étrangères ye maa min bɛ sa n'o kan ka kɛ Mali ka conseiller ye Mali lasigidenso la France kaw fɛ yen o bɛna na kɛ Aissata Gueye n'ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la ale fana ye conseiller des affaires étrangères ye Mali ka consulat min bɛ Lyon kaw fɛ France jamana kɔnɔna na o bɛna na kɛ Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale de ye Joyila gouverneur kɔrɔ ye Fala ye. Aha, ale kɔni ale garisɛgɛ ka di dɛ bɔra gouverneur la sa a bɛ taa consulat fana na France kaw olu fɛ yen maa sabanan min kan ka taa Mali ale ka lasigidenso la Canada kaw fɛ Ottawa n'o ye 3e conseil ambassade la o ye colonel Sidi Sadio Diallo ye ale kan ka taa o baara kɛ ministre so min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale fana ye falen k'a ka yɔrɔ la a ka chef de cabinet a y'o falen o kɛra Amadou Fane ye ale ye école karamɔgɔ ye sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na chargé de mission n'o ye a ka chargé de mission ye o ye Ndege Kone o fana ye sanayɛlɛ kalanso o maître ye Bakari Mamadou Cissé ale fana ye sanayɛlɛ kalanso maître ye ka taa se Aissata Ɲari ma n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la ale ye écologiste ani biologiste ye min ye Ajaratu Sanogo o fana ye sanayɛlɛ kalanso ye ministre so min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ye maa sugandi sa ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali pharmacie ba kunna n'o ye pharmacie populaire ye o ye Abdelayi Keta ye ale ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye directeur général min sigira sa agence nationale min sigilen don sɛgɛsɛgɛliw kunna min ye dɔgɔtɔrɔso ko humu kɔnɔna na sa o kɛra Umu Jakite ale fana ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔ min ye sɛnɛ ministre so fana na OPAM directeur ba o kɛra min ye colonel major Moussa Dem ye n'o ye office des produits agricoles du Mali OPAM n'a bɛ Kɛnsanbugukaw fɛ yen o ɲɛmaaya dira colonel major Moussa Dem ma ministre so min bɛ yen n'o bɛ bolola baaraw kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chargé de mission o kɛra Lafiya Sinaba ye o journaliste ye kunnafonidila fana don madame Kaja Sise o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye min ye Umar Touré ye ale kɔni ye gestionnaire ye maanifinya taabolo o gestionnaire ye ale ye Umar Arber Sise ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ale fana sugandira ka kɛ chargé de mission ye ni ministre so in na min ye dugubaw sigicogo duko ale ni dugukoloko ministre ale fana ye maaw sugandi ka chargé de mission o ye Musa Isa Daw ye a ye sariyatigi ye Abakari Touré o fana ye sariyatigi ye min ye Mulaye Idrissa Touré ale ye kunnafoni ɲɛdɔnba ŋana ye ale fana sugandilen no ale ni bolodi ɲɔgɔnma o baara kɛli hukumu kɔnɔna na Fatumata Azara Mayiga o fana ye sariya dɔnbaga ye bɛn ni kelenya ale ni cɛfɔ ni kanbɛ ani dɔnko ni seko o maa ye o matarafaba ye ale ye ministre min bɛ yen n'o o bɛ an yɛrɛ ka ko kunna sa n'o ye seko ni dɔnko ministre Fala ye ale ye maa ta sa k'o kɛ inspecteur de l'artisanat du tourisme ye Nuwanso o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ale tun ye ministre ka segali kɔrɔ ye dɛ Fala chef de cabinet kɔrɔ ye dɛ Nuwanso kɔni ale tun ye maamu ka chef de cabinet kɔrɔ ye n'an bɔr'o la sa ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ yen ni o bɛ an ka premier ministre yɛrɛ Fala ye premier ministre a ko ko waati min na jamanakuntigi ye ale wele san 2025 a ye sɛbɛn d'a ma a kan ka baara kɛ ni sɛbɛn min ye sɛbɛn in o taabolo bɛ taa taabolo 8 na min ye novembre kalo tile 27 san 2024 o sɛbɛn cira ale ma jamanakuntigi fɛ Fala ye taabolo 8 a bɛ tali kɛ mara taabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa gouvernement ka se k'i sinsin o kan ka baara kɛ k'a daminɛ san 2025 ka taa bila san 2026 la laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw tun kɛlen don ministres fɛ u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ka se ka jaabi di malidenw bɛ se ka wasa cogo min na ka kɛ ni malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma ale ni a lawaleyali sɛbɛntɛniya min sigilen don sen kan sa san 2024 san 2033 yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na premier ministre ka laseli la conseil des ministres la gouvernement y'a yira sa ko a ye laseli min kɛ k'u y'a mɛn Fala ye laseli bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa gouvernement yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa ka se ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ malidenw la wasali la u ka baaraw kɔnɔna na ko baara 251 o de kun dira u ma san kɔnɔna na Fala ye n'i y'o ta k'o lajɛ san 6 laban min tɛmɛ kalo 6 laban min tɛmɛna san 2025 u sera ka mun k'o kɔnɔ o ye baara 109 ye 100 sarada la o bɛ bɛn 43 buruburu 43 ma
baara mun bɛ n'o bɛ senna bi o ye baara 83 ye kɛmɛ sarada la o bɛ bɛn 33 buruburu wɔ fu ani 7 ma min ye baara minnu bɛ yen ni olu ma kɛ fiyewu o ye baara 59 ye gouvernement maaw fɛ kɛmɛ sarada la sa o bɛ bɛn 23 buruburu 50 ma conseil des ministres ma ko ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ premier ministre ka laseli la ministre bɛ bolimafɛnko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o kɛra New York kaw fɛ n'o bɛ tali kɛ Siraba kasara ale kunbɛli la o ye jɛkulu ye sa ale ka baara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kun sigilen no sen kan yanni san 2030 cɛ Siraba kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na kɛmɛ sarada ni 50 ye hakili ka to bolimafɛntigiw la senna maaw ka taa fara min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ moto kan moto sen 3 ni moto sen 2 olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka matarafa cogo min na ministre y'a jira sa ko jɛrɛ in sen fɛ ale ni a jɛɲɔgɔn bɛ Bangladesh kaw fɛ olu ye ɲɔgɔn ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o fana kan ka lawaleya don nataw la jamana fila in bɛɛ lajɛlen fɛ ministre so min bɛ an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko Mali ni Maroc ka bolo di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na tako 4nan baaraw k'o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan min ye fɛɛrɛ 21 sariya siraw fɛ ko olu sigira sen kan maanifinw ka taa ni ka segin jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o sariyaw sigira sen kan min ye yiriwaliko ta nasira ye adamadenya sinsinni jagoko ta nasira sɔrɔko ta nasira kuran lakana kɛnɛya ka taa se jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ma Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn kɛra nin bɛɛ la lajɛ in kuncɛlen fana min ye masakɛ ye ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bisila jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ni Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ ta o kan ka kɛ Marocains olu yɛrɛ fɛ yen baara in kɔni daminɛna sa kabini juillet kalo tile 23 ka taa kuncɛ juillet kalo tile 25 Mali jamana kɔnɔ yan wa fana fɛrɛ fana senfɛ fana min ye an ka jagokɛlaw ye ani Maroc taw k'olu fana jɛra ka baara kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma o ko fana sigira sen ka jɛrɛ in yanni ale yɛrɛ ka sigi farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ministre ale conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa denmisɛnninw tɔgɔla don ko kan ka ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ utu kalo tile 12 sen ta a bɛna ni denmisɛnninw tɔgɔla don yɛrɛ fana bɛna don ɲɔgɔn na an yɛrɛ ka jamana ta a n'o bɛɛ bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen baaraw bɛna daminɛ sa utu kalo tile 11 ka taa kuncɛ utu kalo tile 16 min ye ministre an tɔ ma Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ye a ko sen ta kɔni bilalen don sifinw bɛɛ ni kelenya siniɲɛsigi ani ka kibaruya jugu k'olu kɛlɛ yaasa maaw kana na ni juguya ni damaca wale ta ka ɲɛsin jamanadenw ma bɛɛ ni kelenya ka se ka o fana ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ ministre ka fɔ la sa ko nin bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kibaruyaw la kibaruya minnu n'o kan ka sinsin kosɛbɛ sifinw ka se k'u jɔyɔrɔ fa bɛɛ ni kelenya ale sinsin la an ka jamana kɔnɔ o la sa jɛrɛ in n'o ye wulikajɔ in ye n'o kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ utu kalo tile 11 ka taa bila tile 16 la u bɛna baara minnu k'a kɔnɔ u bɛna tali kɛ bɛɛ ni kelenya sinsinni na kalansen bɛna sigi sen kan sa yiriwali ale ni dugudenw olu bɛ se ka gɛrɛ bɛ se ka k'u laturu ka kibaruya sanuyaw d'u ma min ye baro sigiw fana bɛna kɛ sifinw yɛrɛ ka se ka ŋaniya ta k'a jira k'a fɔ fasodenɲumanya waleya u bɛ se k'a la tinsin cogo min na ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don n'olu baara kɛ min ye sifinnakaw ye sa u bɛna jolidiba fana sigi sen kan fɛɛrɛkɛrɛ fana bɛna sigi maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔ la min ye ɲɔgɔnyew ye marabolo kɔnɔna na ka taa yiriwaliko ta na sira fɛ u bɛna o fana kɛ su kɛrɛnkɛrɛnnen sifinw tɔgɔ la su AES tɔgɔ la k'u bɛna o fana sigi Abdulkasim Ibrahim Fɔnba nin ye ale ka laseli ye conseil des ministres kɛnɛ kan kunungo ministre min bɛ an ka jamana jagoko kunna sa ale ko k'a tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min ye farafinna ale ka jɛrɛ 68 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ maaw ka hakili jagabɔ baaraw la n'a fɔ o ma ko propriété intellectuelle baara in sigira sen kan Genève kaw fɛ yen min ye juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 15 la a y'a jira sa ko lajɛ in senfɛ Mali sen yera la kosɛbɛ sabula farafinna jɛkulu minnu bɛ yen n'olu Mali jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min na a y'a jira sa ko jɛrɛ in senfɛ sa kuma sen dɔ tun kan ka sigi ka kɛ ni Ukraine ta ye Mali kɔni y'i kangara o la koyi ko ale tɛ fɛ fiyewu Ukraine tɔgɔla kuma ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka don k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kun ye min ye faranfasiya kana bɔ maa la Burkina ni Niger fana farala Mali kan ani jamana wɛrɛw sa ka Mali senkɔrɔma don o ko in na ministre y'a jira sa ko baabu kɔni kɛlen kɔfɛ wasaw caman sɔrɔla sabula jamanadenw yɛrɛ ka hakilina baw ye min ye AES jamanaw u y'olu dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye olu bɛ hakilina mun na k'o fana ɲɛfɔ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ale ka kuntilennaw ministre bɛ kunnafonidiko kunna ale ni ka mara ka mabɔli kɛ ni bɔlɔlɔ sira ye Alhamdu Agi Iliya ni anw yɛrɛ ka ministre ale y'a jira sa ko jɛrɛ 7nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jɛrɛ 7nan kɛra min ye bɔlɔlɔ sira matarafali ko ta na sira fɛ ani kunnafonidiko ta na sira fɛ baara in kɛra Nizeriyakaw fɛ Abuja
juillet kalo tile 27 ka taa bila tile 24 na ni ye jɛrɛ 7 in kɛnɛ ka sa Mali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la sabula a yira ka fɔ ko kalata kɛra kalata min senfɛ sa secrétaire général sugandilen kɔfɛ Mali ka jɔyɔrɔ min n'o ye conseil d'administration membre ye Mali ye o sɔrɔ a nɔ na o la sa min ye segili ka danaya kurakura Mali kan ko ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ baara minnu bɛ senna bi bɔlɔlɔ ko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani farafinna bɛ se ka labɛn min fana kɛ sa jɛrɛ min kan ka taa kɛ katarikaw fɛ yen novembre kalo nata in kuntilenna bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali n'a ka fɛɛrɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka farafinna jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ ko baabu ye tali kɛ o la min ye ministre Alhamdu Ag Iliani ye a y'a yira sa ko nin jɛrɛ ni nin jaabi ɲuman in sɔrɔli bɔra Mali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ani jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma sira fɛ farafinna bankun kan ko o ye nin ko in nɔgɔya kosɛbɛ ko wa fana ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn minnu sigira sen kan kunnafonidiko ta nasira fɛ san 2027 san 2031 a lawaleyali farafinna tɔgɔ la Mali bɛna na ye o la an ye danaya kurakura min sɔrɔ nin ye sa ko bɛ kɔni bɛ foli ni tani ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔ ni cɛsiri la kuma bɛɛ jamana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni maanifinya tɔbɔtɔli ale ye conseil des ministres ladonna sa ko banajugu min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye k'a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw ta in kan jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛ kɛ i taalan ye ko ka fisa ni bana furakɛ ye an b'a fɔ sa ko conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa kunun ko juillet kalo tile 29 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national